Maintenant, c'est-à-dire aw be comme chadi shuri de quoi. Aw on black la ka tla ka utage sinangoya yi. Adaga bo ran le kofe. Ani nya tsika dabaya ge. Ada irime de bembolo. OK. Parce que ni enda mine san kongo ba faka. Solution to la sa. No. Koro ibaro flow flene flow be se ka un mois côté dumuni ke ko. Donc l'idée do. Oye koro fe flow yesa, o te senu fly. Koro o kuma na senu fly no koro fe flow différence e juma e. Ayi. Senu flow nyere la koju. De la ka flara samaniya. Ayi de ni senu te. Ah voilà. Ni senu te o yemanire flow ko na mu yo bu kundigi me arasta. Voilà. Plan TikTok. Na ukula la ma fla be aramasi ya nkono ga ta. Fla ka fla awe fla do ni misigende nga fla franci. Awe sonu fla nuwe. Tiara la chinungu. Fla franci jonya anye do ana. Wallahi. Allah. No fla fangon bu do to na ka barani ngulu krefe samara blaman do dro ka tab misi no fe wuru rat le katru. Anga tour du monde ke anga ta yala franci ga seki. Ni fana ka ta ga lebe franci. No, tiara la chema fla ko ni. No, neta ko bo. Ne ma de ka fla avion ko no flo ko ni ninte. Non, ne ti se ka kuma wala ne ga marni. Ale be tour du monde ke. Ne ben dari déjà na klala abe kuma mfara ta jabi di ka soro ne ma kuma parce que na traumatisme ne ba ne de se ka traumatisme quoi. Koro est-ce que de ma marni polo do avion do na? Yeah, marni bola o te bikle de. Abana. Marni Bon marni yɛrɛ mana to ka n'i sigi première classe la dɔrɔn a bɛ to ka tisi corde quoi k'i ɲɛ kumu quoi ko nin de bɛ jigi jugu la quoi. Vraiment a tɛ tɛmɛ o kan. OK kɔrɔ ini prince vraiment ne yɛrɛ n t'a dɔn ne yɛrɛ bɛna n ka kuma yɛrɛ daminɛ cogo min na tellement que ni aw ka nin ne yɛrɛ tununa quoi. C'est-à-dire anw b'an kunkolo foroko bon mais aw yɛrɛ mana ɲɔgɔn ye dɔrɔn sinankuya bon mun de bɛ c'est-à-dire ne yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn quoi mun bɛ nin bɔ quoi. Si wa malo de ka dɔgɔn. Non o foyi tɛ nin bɔ kɔrɔ bilahi. A malo de ka dɔgɔn trop. Ne bɛ fɛ ka fɛn kelen de ɲini aw fila fɛ. Aw fila bɛɛ bɛ se ka côté fila in bɛ lakalmɛ. Ni prince ye min fɔ yan bi sini bilahi u t'a contraire kɛ Samaseko e mana min fɔ bi sini a contraire tɛ kɛ bilahi. Aw ye sinankunya di. Kabi ala ne mɔgɔ ni sinanku aw bɛ kɛlɛ kɛ i b'i sinanku labi mais i t'a fofo dɛ. Mɔgɔ si t'a sinanku fofo. Ni ma ni bɔ ne bolo m'a fofo dɛ. Ayi n'i y'o kɛ cɛ an b'i fofo. Sigo. Ne ko k'a ka sabali i ye n faga ni mɔnɛ ye. Adamaden pigmɛlaman fana. O tuma e ma ye caméra nin kɔfɛ e k'ale lajɛ ka ne lajɛ caméra nin kɔfɛ bani. Ne y'o de f'i ye sa ni e ni ne ɲɔgɔn sɔrɔ. Non kɔrɔ yɔrɔ la n tɛ sɔn dɛ parce que i bɛ fulaw la fula mana bonya a ka fula yɛrɛ fɛn ne ba tɛ quoi mais ni fula fasara rectification ne ka marni ka bon. Non marni ɲagamini dɔɔni bɛ sɔrɔ a la ye. Ayi. A fa fula a ba fula. Yɛrɛ. Non kɔrɔ n'o bɛɛ ye tiɲɛ a ma muso tɛ fula ye. O don. Ayi kɔrɔ ma da o la a yɔrɔnin dɔ kɔni tɛ fula ye. Ni ma muso ye fula de ya. Ouais mais n'i ye fula bɛɛ ta o n'i y'a bɛɛ ta fula la a jɛlen don a fasaleni don fula yɛrɛ hali ni nin ye yɔrɔ jan ye kilomètre i b'a dɔn ko fula don fula tɛ bonya o mais numu kɔni parce que numu bɛ to dun cogo min na cɛ numu kan ka bonya dɛ. Non nin jɛlen tɛ produit ka baara don. Ayi non a tɛ produit mun n y'a ye wa a tɛ produit mun. A tɛ produit mun kɔrɔ cɛ produit ko an b'a kuma kɛrɛ ne est ce que ne yɛrɛ ne tɛna an yɛrɛ t'a lajɛ sisan an ka karo waati dɔ ta. Ne ka ide. Vraiment ne kɔni bɛ min ɲini nin yɔrɔ la. N b'aw deli vraiment aw fila bɛɛ bɛ ne bonya n b'a ɲini aw fɛ nin ka kɛ nin ko in nin ka kɛ ji kelenya fura ye an ka tɛmɛ ni sinankuya ye an ka tɛmɛ ni hɔrɔnya ni balimaya ye sinjiya foyi tɛ nin bɔ wallahi billahi n bɛ n kale ala la ala min ye n dan ala min bɛ nin ta
ne ma samasegu kabi ala ye nama samasegu ye ni samasegu be kuma ma do jondo parce que adamaden mana fo ima konko i b'a dɔn mɔgɔ sugu min don wa an bɛ bi mina maliyɛn bɛɛ bɛnnen don a kan ko samasegu tɛ mɔgɔ jugu ye maliyɛn bɛɛ u b'a fɔ ko a dusu ka bon a bɛ kuma kojugu mais mɔgɔ jugu don m'o mɛn mɔgɔ kɔni da fɔlɔ réseau kan prince min filɛ ne ni prince ye ɲɔgɔn ye c'est à dire kabi ala ye n da n kuma de kuma ne y'a qualifié k'a bila minɛn min kɔnɔ mais ne kelen ɲɛ ka da cɛ kan c'est à dire ne perdira quoi ngo est ce que ne tun bɛ ka min classé tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin de don wa en fait je croyais pas ni ngo méchant yɛrɛ ni méchanceté yɛrɛ tɛ yɛrɛ c'est à dire a n'o ma si so kelen yɛrɛ kɔnɔ ne yɛrɛ ɲɛ tɛ kɛlɛcogo la aw la quoi parce que kɛlɛcogo tɛ yen quoi ne yɛrɛ ɲɛ t'a la quoi bi ne bɛ aw fila bɛɛ deli jisuma ka kɛ nin fura ye aw fila si mana bɔ nin live in kɔnɔ bɛɛ ka i kɛrɛfɛ mɔgɔ ni wele ayi ninnu y'an sinankunw de ye koyi ani ninnu tɛ kɛlɛ ɲɔgɔnma ye an bɛ se ka sinankunya tulonkɛw kɛ an bɛ ɲɔgɔn ta kini olu bɛ bɛn mais kɛlɛ ka taa se fo niveau dɔ ma o kan ka bɔ a la dɔ kɛra hadamaden bɛ sa ko ma kɛ bilahi mais exemple fitinin dɔ di aw ma n'an ye pardon Nabintu ani Musangare u ye san joli de kɛ Musangare ni Nabintu bolo don fɛn bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ mais kɛlɛ n'a kuma don wa kɛlɛ ban fana n'a kuma don Nabintu ni Musangare kɛlɛ ban ma tɛmɛ kalo 2 kan Nabintu taara lahara kuma kɛlɛ ban dun ni bɛɛ kun taara ka orgueil fɛ dun yarɔ kun bɛ taa ka sɔrɔ u ma dakuruɲɛ laban fɔ ɲɔgɔn ye diɲɛ ni lahara ka sɔrɔ i b'a fɔ n'i ye dumuni ta ka bila i kan na ka kunu ni mɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn na ni bana ma ban kɔrɔ bɛ n'a ban ni kɔrɔ ma se k'a ban fewu saya tɛ dɛsɛ a la ne bɛ nin direct in tigɛ ne bɛ taa n da su in na est ce que qu'est-ce qui vous prouve k'a fɔ sini sɔgɔma a bɛna fɔ aw ye ko ne wulila wo in sara aw b'o dɔn wa maa si t'o dɔn Asigo ni sara i kunkolo nin bɛ nintigi bolo nin ye nintigi ta ye ni sara i kunkolo saya tɛ baasi ye mais ka sa sira ɲuman kan o de ka di fali ne ni karisa ɲɔgɔn na n'a ka kɛlɛ banna ala dugu jɛra n y'a mɛn k'a fatura o ye ka kuma wolo ye o ye ka kunkɔrɔta ye o ye ka sankɔrɔta ye mais ne ni karisa kuma ɲɔgɔn na an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ karisa sara a bɛ jouer e conscience ka fɔ alikiyama pour éviter tout ça ne kɔni bɛ min ɲini aw fɛ aw ye sinankunmaw de ye aw ye foyi tɛ fɛn kelen min tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ o ye banɛni wolobanɛni sinon nɛni sugu bɛɛ bɛnnen don aw ni ɲɔgɔn cɛ tulonkɛ sugu bɛɛ bɛnnen don aw ni ɲɔgɔn cɛ masanɛni de tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ bangebanɛni sunali fanɛni bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ mais anw minnu anw dɔw ye marakaw ye an dɔw ye bamananw ye an dɔw ye fulaw ye an dɔw ye kadɔw ye an dɔw ye mɔsiw ye an dɔw ye kɔrɔbɔrɔw ye anw bɛɛ ɲin bɛ kɛlɛ in na donc an dɔw hali an dɔw n'an sinankun yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ba ni kɛlɛ in kɔnɔ nafa bɛ min nafa foyi t'a la ni bɛɛ ma fɛn min dilan bɛnbaliya t'o dilan prince ye dɔnkili laban min bɔ nin kun ye duba dɔ ye duba in kun ka di du in kun ye maliba dutigi ye maliba dɔnkili ye k'a appliquer dɔrɔn a lajɛ dɔnkili i y'a da contexte min kɔnɔ e k'a appliquer dɔrɔn Samaseko bɛ du in kɔnɔ ayi dɛ wolofɔ de don ne yɛrɛ bɛ du in kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ k'an lamɛn 15,000 personnes a bɛɛ bɛ du in kɔnɔ concert kɛnɛ kan ye drapeau min di anw ma drapeau ɲan bɛ ta de o drapeau kelen de filɛ ne kɔfɛ yan tiɲɛ don ni Samaseko ye drapeau ɲɛ duguma a b'a cɛ ni e y'a ye duguma e tɛ taama kan e fana b'a cɛ